lamini cɛ fara muso ka denmisɛnnin mabakɔrɔ Grand Gueye ni y'an sigilen kunnafoni bala kɛnɛ kan waleɲumandɔn foli bɛ ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ Grand Gueye an bɛ giji sabu dugu ma jɛ ka ban donso bɛɛ n'a kungo tafan don bila kun wɛrɛ tɛ anw na o de ka boli ka kumasoba in magwɛn baara waati ma se Grand Gueye ni ka n'an sigi ka sɛbɛnnikɛlaw ka magwan u ka wuli ka jɔ u ka sɛgɛn u ka ɲani Grand Gueye ni k'an da don la min y'an ka kudunkan ye i b'a ye k'a fɔ an sigir'o kɛnɛba in kan Grand Gueye min ye baara in jamajɛ baara don ni sɔgɔmada in na nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ nɛgɛ tigi yɛrɛ bolo n'o ye an bɛ Jakite min ye bunteni ku n'o ye YouTube jɛ ka fɔ Facebook ye o bɛ maa min bolo o ye Sylvie Dako ye e ni ne anw ye bi kunnafonitigiw ye anw labɛnnen bɛ an b'a dɔn k'a fɔ lamɛnnikɛlaw fana labɛnnen bɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a ma kɛ min ye kana don la sabu min ye kunnafoni kɛmɛ ka da sɛbɛkɔrɔ sɔsɔ AES ko CEDEAO ko a kɛmɛ ka dagaba lamaga bi e ko cogo di an m'an yɛrɛ ta Buwajibate kɛnɛ dayɛlɛ la hali i bolo don Grand Gueye ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ ntomo bɔ kun ye kɛnɛ kan dɔn ye ne bɛ n tigɛ don Nouvelle Horizon Grand Gueye maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Mahamani Ture a ka kalimu ka di Grand Gueye a ko min ye kunu tarata n'o de bɛnna janvier kalo tile 28 Grand Gueye nin don in a bɛ lakale tariki la ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye AES jamanaw ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Mali Burkina Niger ye Grand Gueye b'a ye k'a fɔ an y'a lase diɲɛma ma k'a yira k'a fɔ anw sen tɛ CEDEAO ko la tuguni Grand Gueye min ye san kelen CEDEAO ɲɛmaw u ma da ko la min ye lasɔmini ni makɔnɔni ye Grand Gueye u y'o boloda ka ɲɛsin anw ma fɔ kalo tile 29 n'o ye bi araba sɛbɛnnikɛla ko k'a kɔn araba ɲɛ min ye kunu tarata kalo tile 28 i b'a ye k'a fɔ ni jamana saba min ye a kuloma jɛrɛjɛkulu ye u farala ɲɔgɔn kan ni ka bɔ k'u kana bɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye Mali yɛrɛ lajɛ i b'a ye k'a fɔ kɛnɛ caman sigira jamana in kɔnɔ a ko n'i y'o kɛnɛ dɔ lajɛ Grand Gueye o ye min kɔni ye kurukanfuga n'o ye kangaba i b'a ye k'a fɔ hakili lajiginna ni kurukanfuga fɔra ka ban a bɛ maaw hakili lajigin donba dɔ la n'o ye min ye 1836 ye sɛbɛnnikɛla ko min ye Sunjata Jata i b'a ye k'a fɔ ale ni masakɛ 12 u bɛɛ lajɛlen taara ɲɔgɔn ye kurukanfuga ni ka se k'u da don bɛn ni kelenya min ye sariya minnu kan ka ta ni ɲɔgɔn cɛ min ye wulikajɔ minnu kan ka kɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'a lajɛ maa bɛ se k'a fɔ sa min ye démocratie yɛrɛ kumakan gale o sɔrɔla min ye kangaba kurukanfuga sɛbɛnnikɛla ko min ye CEDEAO ye i b'a ye k'a fɔ u y'u da maga o ko la Grand Gueye n'i y'a lajɛ maa minnu ye nin taama in labɛn a ko min kɔni an ka jamana maakolo girin caman don kɛrɛnkɛrɛnna min ye collectif pour la défense des militaires n'o ye CDM ye sɛbɛnnikɛla ko olu kɛrɛfɛ i b'a ye k'a fɔ jɛrɛjɛkulu caman k'a fara cɛw ni musow kan nin bɛɛ lajɛlen kɔni tun bɛ ɲɔgɔn bolo ni ka se ka taa nin taama in kɛ wa n'i ye taama yɛrɛ fɛnɛ lajɛ ni k'u kana bɔ Grand Gueye a ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o ye min ye Kulukoro ale gouverneur ba n'o ye colonel Lamini Kapori Sanogo ye ale kɛrɛfɛ n'i y'a lajɛ min ye préfet ni sous-préfet ye Grand Gueye ka taa bila maire la maa si ma to kɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye laadalamaw ye min ye maakɔrɔbaw ye min ye diinɛtigiw ye muso ni cɛw bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ ko nin ko in bɛ k'olu ɲɛna sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ Mali ni Burkina ni Niger o maa minnu b'an ka jamana kɔnɔna la min ye alliance n'o ye AES kunkanko ye olu yɛrɛ fɛnɛ tun bɛ kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ kɛnɛ dayɛlɛlen Grand Gueye maakɔrɔbaw y'u ka dugawu kɛ ni ka kɛnɛ ɲama fifalen kuma dira bɛɛ lajɛlen ma n'i ye kumaw lajɛ a bɛ tali kɛ mun ni mun kan min kɔni y'an ka jamanaw ye k'an y'an yɛrɛ ta nansaraw ka dana juguya nansaraw ka bɔsinbolobolo nansaraw ka juguya min k'o ta ka CEDEAO sɛgɛrɛ ni ka sumalen ta ka di CEDEAO ma o tuma k'anw sen t'o la bilen n'i ye ni jamana saba lajɛ juguya minnu dara ɲɔgɔn kan ka ɲɛsin ni jamana saba ma Grand Gueye ko ɲɛdimi don kɔnɔdimi tɛ maa min bolo bɛ Ala bolo maninfin mana jɛ k'o sigiyɔrɔma cɛ k'a bɛ bin wa sɛbɛnnikɛla ko Mali Niger ka taa bila Burkina Faso la i b'a ye k'a fɔ tiɲɛni ni janfa minnu taara k'an sɛgɛrɛ
garange ni an tunturan yɛrɛ ye i ka dala k'a fɔ san b'a sɔrɔ u ka juguya sera an na nka an farala ɲɔgɔn kan ni ka ala lajɛ ka jamanadenw lajɛ o kɛra sababu min ye ni jamana saba ye ka se ka yɛlɛma don baara taabolo la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye mali o taama lajɛ garange k'a daminɛ kurukan fuga n'o ye kankaba ka na bila CICB la bamakɔ yan maa bɛ se ka fasa ko bɔli kɛra wasa ye a kɛra nisɔndiya ye min kɔni a kɛra kunkɔrɔta ye a ye tɔgɔ duman ta ni ka mali sɛgɛrɛ o waati kelen na n'i ye burukina fasokaw ka jamana lajɛ sɛbɛnnikɛla ko taama tun bɛ ka kɛ yɔrɔ fila la bobo julaso ka taa bila wagadugu la a ko n'i ye wagadugu yɛrɛ lajɛ min y'o taama ye o ɲɛmaya tun b'u ka premier ministre bolo min kɔni ye Irim Talba Jean Emmanuel ye sɛbɛnnikɛla k'o ɲɛmaya tun b'ale bolo a ko n'i y'a lajɛ taamadenw ka kuma tun ye mun ye burukina ɲɛmaw ani ce an bɔra CEDEAO kɔnɔ an ni ce ani baraji a ye nin ko in mɛn sen an tun kan ka bɔ kabini bi ma se o tuma n'a ma ye k'a fɔ k'an bɔra an bɛ min fɔ aw ye o de ye ka segin min ye CEDEAO kɔnɔ bilen k'o kuma t'a la bilen min ye burukinakaw ye o y'u da mɔgɔw la min ye wagadugu kɔnɔna la garange min ye bobo julaso ye maa minnu fana bɔra ka taama bobo julaso olu fana ye min kɛ i b'o dɔn min ye sagajigi belebeleba dɔ ye u ye CEDEAO drapeau de meleke la ni ka bɔ n'o ye k'o d'u ka place publique la ni ka se ka bamuru bɔ dɔrɔn k'a kantigɛ ko CEDEAO ko banna est-ce que bɛ ka faamu sagajigi belebele ka CEDEAO drapeau meleka la ka se ka bamuru bɔ dɔrɔn k'a kantigɛ o tuma a su mun dalen filɛ nin ye ko CEDEAO su filɛ nin ye o tuma a ye CEDEAO su ta a k'a tigɛ tigɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se k'a tobi min bɛ se k'a jeni a ka tɛmɛ n'aw yɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko n'i ye waati kelen fana lajɛ garange min ye ɲaami Nigérikaw fɛ jama min fana bɔra ni k'u damaga nin ko in na garange olu fana bɔra ni seriki dɔ ye n'o ye sutalan ye i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye CEDEAO ye k'o drapeau meleke su giriman dɔ la k'o ta u ni ɲɔgɔn cɛ jama silamɛw a ɲɛ b'a la wa CEDEAO de filɛ nin ye barangari kɔnɔ o tuma CEDEAO ko banna pepewu sɛbɛnnikɛla ko su min filɛ nin ye barangari kɔnɔ an bɛ taa n'a ye sɛlɛdon n'o ye kaburu dɔ ye ni ka taa suturali kɛ ni CEDEAO suturali kɛra ka ban CEDEAO ko kuma tɛ yen Nigérikaw kɔni y'o baara de kɛ kunu Niger jamana kɔnɔ k'a yira k'a fɔ min ye CEDEAO ko ye ni kɔni y'a bannen ni jamana saba mana bɔ CEDEAO la k'a tɔ bɛna to juma ye bilen bi minuit o y'a ko bannen pɛntɛn kelen sini alamisa o tuma an b'a fɔ sa ko AES a bisimila kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Bɔjabate n fana bɛ n bolo kari ka don ne ta bɛ mun kan sango sanji a ye tiɲɛli min kɛ jamana in kɔnɔ su maa fatulen maa 100 maa joginnen 150 an ka ɲɔmara yɔrɔ bolofɛn misɛnw 7,000 o taara ayiwa n'i ye nin ko lajɛ jate yɛrɛ bɔlen a jateminɛkɛlaw fɛ minisiriw b'o la minisiri kankɔrɔsigiw b'o la u sigi ka nin baara dabɔ u y'a yira ko n'i ye nin ko lajɛ sanji ye tiɲɛlen min kɛ 729 o bɔɲɔgɔnko sanji ye o tiɲɛli kɛ u y'o de jate bɔ k'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye ko k'a daminɛ juin ka na bila décembre la san 2024 komite min n'o sigilen bɛ nin baara kunna tiɲɛ yɛrɛ la k'u ma tɛmɛ fɛn kan k'o ye bolo bɛ kan ka da yɔrɔ yɔrɔ nin kɔrɔfɔ la k'u ye bolo da ye n'i ye jateminɛ kɛ du o 8,000 ani 800 ji taara n'o fana ye Bamakɔ a n'a lamunu n'o tɛmɛna ka bɔ yen sanji a tiɲɛli tiɲɛ la k'a kɛra sababu ye tiɲɛli baden de ka kɛ an kun bagan misɛnw bagan minnu ni kama b'u la ji taara ni ninnu bɛɛ lajɛlen jɛrɛjɛkulu min sigilen bɛ nin baara kama u y'u sigi k'u miiri tiɲɛ yɛrɛ la ko k'a kɛra tiɲɛli ye dɛ o kɛra n bɛ segin a kan balo mara yɔrɔ o 7,000 ji taara n'a ye premier ministre n'o ye général de division Abdoulaye Mayiga ye a ye kɔrɔfɔli lase ko k'u ka wuli kabini sisan u k'u sen da nin ko in ɲɛ sabu u t'a fɛ a ɲɔgɔnna wɛrɛ u ka kɛ an ka jamana in kɔnɔ donc bɛɛ ka wuli k'i cɛsiri chef de gouvernement a ko tiɲɛ yɛrɛ la ko maa minnu fana bɛ taa so de jɔ ji tɛmɛ sira la ji dun t'a ka sira bila o ka dabila a n'o maaw k'u bɛ ɲɔgɔn ye la yafuma b'a la yaasa fu bɛ se ka siri o ko danna cogo min na maaw bɛ yen olu fana y'a yira yafuma b'a la ko ayiwa an ka Sebenikɔrɔ sira kɔba min bɛ yen n'o woyowoyanko kɔ ye k'u bɛna wuli k'o cɛsiri bila o ko fɛ ani
ko ji de tɛ sigi yɔrɔ la bilen baara bɛ kɛ k'o lakile tabarikala Misabugu o collecteur tiɲɛ yɛrɛ la ko o fana bɛ baara yaasa ayiwa baara in tɔ bɛ se ka ka sabati a kana fɔ bilen ko sanji nana ko a ye tiɲɛni kɛ Bamakɔ ka la n'o tɛmɛna ka bɔ yen ko u bɛna fɔ de bɛɛ ye maa si kana taa i ka so jɔ ji tɛmɛ sira la ko maa kana jɔ ba yɔrɔ la maa kana jɔ kɔ fa fɛ jateminɛkɛla dɔ bɛ yen Ntɔmadu ko Bukari Jara k'ale jateminɛkɛla sigida ko kan ale kɔni y'a jira ko fanga kan ka bere min ta maa man di ka so jɔlen ma yɔrɔ la k'a kari ka bɔ yen nɔ sogo ka pasa muru daga go ko ji kɔni t'a ka tɛmɛsira o fila ma sɛbɛn ayiwa an y'a salo hakilila ka bɔ démocrate kɔnɔ bi sɔgɔmada in na bɔli o don Grand Game foyi fɔ ni cɛ tɛ jona ne bɛ tigɛ don Nouvelle Horizon Grand Game maa min sɛbɛnni ka tɔgɔ ko Demba Konte marakakɛ don an bɛ Demba fo ka kalimu ka di Grand Game a ko e sigi ni fiɲɛ bɔra min fiɲɛ duman a ko n'i y'a lajɛ sunkalo tɔ tora panko kelen ni ɲɛ wawa Grand Game kamana gan kamana file an b'a kɛ cogo di an b'an komi an b'an jami nafolo tɛ bolo la min ye sunkalo dumuni mandi minnu bɛ yen ni sunkalo tɛ k'a kɔ abada Grand Game b'a ye k'a fɔ sunkalo mana jɔ Mali kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen sɔngɔ bɛ se ka bali ka yɛlɛ ten kara o tuma maa minnu bɛ ni sɔngɔ yɛlɛ in kɛ Grand Game dunanw de bɛna k'an ka jamana in kɔnɔ wa ɲininkali gɛlɛn sɛbɛnnikɛla ko ka kɔn min ye sunkalo ɲɛ min ye jamana ɲɛmaaw ye o dɔrɔn ta biɲɛ ma ni ka se ka kuma jagokɛlaw fɛ n'i y'o lajɛ jamana premier ministre n'o général de division Ablaye Maïga Grand Game a ye wele bila joona a ka jago ale ni usine ministre ma n'o ye Musa Alassane Diallo fulakɛ min kɔni ye wulikajɔ ye a ka se ka juraw la kuma ɲɔgɔnya Grand Game joona fɛn min kan ka kɛ sunkoloko la o baara in ka se ka bolo da sabu n'i y'a min ka kilisi ka di e da ye musɔnyɔrɔ sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye jago ni usine ministre n'o ye Musa Alassane Diallo ye Grand Game ale ma bɛn ni premier ministre ka kuma ye a ye jagokɛlaw wele joona a ko jamana ɲɛmaaw ye n ci ni ka kuma don da o tuma aw de ye jamana jigi ye n'aw tɛ jamana tɛ balo o tuma a k'a lajɛ an ka ɲɔgɔn faamu kɛlɛ tɛ wɔyɔ tɛ min ye ɲɔgɔn faamu don jago kun ye tɔnɔ ni nafa ye jan ko aw kana se ka bololankolon cogo min na jamana kɔni bɛna kanu min ye malo jɛni timima Grand Game min bɛ bɔ kɔfɛ ka don jamana in kɔnɔ min y'o tɔni 100 bɔɲɔngo ye ko jamana bɛna o subventionné min ye juraw ye u bɛna don n'a ye jamana kan ka min minɛ lakika yɛrɛ la ko jamana bɛna jɛ o kɔ yaasa malo da bɛ se ka jigin ni ka di dɛ malo tɔni 100 sɛbɛnnikɛla ko min ye tɔni 100 ye Grand Game n'a cunna jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min kɔni malo bɔrɔ kelen n'o ye sɛngɛni bɔrɔ ye o tuma ko o bɔrɔ bɛna di darasi 4,500 min ye a kilo kelen ye k'o bɛna di darasi 90 n'o tɛ malo sugu la bi 100, 110, 120 dɛ dɔ bɔra la dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye kow lajɛ Grand Game min ye suntigɛla n'ale ye suntigɛ i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye wula fɛ ka taa bila sufɛla la i b'a ye k'a fɔ a kan ka girimaw de don min ye dumuni nafamaw ye dumuni timimaw ye sɛbɛnnikɛla y'a jira k'a fɔ ni malo bɔra ye Grand Game min ye nɔnɔ ye i b'a ye k'a fɔ ko fɛnɛ sɔngɔ bɛna jigin kosɛbɛ min ye tulu ye sunkalo baaraw tɛ se ka k'o fɛnɛ kɔ min ye timimani ye n'o ye sukoro ye i b'a ye k'a fɔ ale de ye dumunifɛnw bɛɛ lajɛlen la mandi ye hali k'a dan mɔni libitɔn kankaliba buransugoro nimɔgɔnisugoro Grand Game bɛɛ lajɛlen de bɛ bɔ an ka jamana in kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o sugoro fɛnɛ lajɛ min ye n ta sɔn sɔngɔ ye o danbew kan o tuma ko fɛnɛ sɔngɔ bɛna jigin sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ maa min mana min ja ka se k'o sɔngɔ ta ka da sugoro kan k'o ta k'o di ka feerefɛn kan o tuma k'o banna an ka jamana in kɔnɔ jamana kɔni bɛna ɲɛ jɔ k'a daminɛ ka ye fo ka taa bila teza waati ni min fɔra ko k'o kɛ waati min na k'a ka kɛ ni maa min m'a kɛ min kan ka k'i la sariya fana ko bɛ k'i la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye transition fanga ye i b'a ye k'a fɔ ko k'o tɛna kɛ laisser aller n'o ye tɛmɛtɛmɛniw ye n'o ye min ma min ja k'o kɛ a ko k'o bɛ kɔlɔsi k'o bɛ jateminɛ Grand Game min ye sariya taabolo la ko bin tɛ kɛ maa si kan sɛbɛnnikɛla ko Musa Alassane Diallo n'o y'an ka jago ale ni usine ministre ye ale y'a jira k'a fɔ ko malidenw an k'an da k'an hakili latigɛ i b'a fɔ ko ŋɔmiyirana mɔden o tuma k'a fɔ de ko feerefɛnw sɔngɔ bɛna yɛlɛ wa min ye k'a fɔ ko sunkalo bɛna jɔ kun nata o tuma ko Mali kɔni kɔnɔ yan bilen abada ko tɛna ye kunnafoni filɛ an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Demba Konte ale ka sɛbɛnni don ngantigɛ don an bɛ taa merci Grand Game an ta o laban tɔ ye sentigɛ ni ko laban balan tɔgɔ bɛ di
Ayiwa an bɛna don écho de kɔnɔ sisan. Américains k'u ka dɛmɛ n'u ka dɛmɛ k'u b'a bolo kan. Payi. U ka kan yɛrɛ bɔ. U ka kan yɛrɛ de. Nka o tɛ kunnafoni duman ye dɛ. kuma in fɔlen. Laselikɛla min n'o bɛ Nations Unies ONU ko fɔ. Ale ye kuma ta. Namu. A bɛ komi a bɛ delili la. U ko ale yɛrɛ ma de ko Antonio Guterres. O don. A ye kuma ta. A ko Américainkaw. A y'a lajɛ jikala min bɛ pala kɔnɔ. Namu. A ye jisuma dɔɔni k'a la a ka se k'a kɔ dɔɔni. Payi. Sabu. Namu. Dɛmɛ ani dɛmɛ a kan ka kɛ maa ye minnu n'a ka kan. Wa minnu n'a ka kan o baden de bɛ diɲɛ kɔnɔ. Kosɛbɛ. An ka sabali. An ka taa dɔɔni. Mun bɛ yen. Ka sabu kɛ. Amerikika minnu n'olu bɛ ka nin fɔ k'u b'u ka dɛmɛ jɔ. Guterres ko. An siranna dɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la. K'u jɔyɔrɔ de ka bon dɛmɛdiko la. Kosɛbɛ. N'a fɔra ko ka dɛmɛ di ni kɛmɛ sara don o laban bi segin t'a kan n'o tigilamɔgɔ ko k'ale b'i bolo kuru a ta kan ko ka delili kɛ u ka delili kɛ k'o bi diya bunahadamadenw bɛɛ lajɛlen ye u ka delili kɛ maa minnu n'a ka kan u bɛ se k'a sɔrɔ cogoya min na sabu diɲɛ kɔnɔ bi ka kɛlɛ kɛ ka sɛgɛn ban pauvreté k'o ban ayiwa waati yɛlɛma fana ko olu fana degun b'an kan n'a fɔra ko kana nin fara a kan f'a bɛ gɛlɛya dɛ Seydou fana nin y'a ka sɛbɛn ɲɛ ka bɔ écho kɔnɔ. Donc journée bɛ tigɛ don info et matin maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ko Ablaye Ouattara an ko a ma ko min ye waati ye sɛbɛnnikɛla donc a ko sike min ye bɛn o tuma bɛn dugu kɔni k'a jɛra Mali gouvernement ale ni Barrick Gold ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a lajɛ Barrick Gold donc nin ye Canadiens ka sanu bɔ usine belebeleba dɔ ye min cogolen bɛ an ka jamana in kɔnɔ a ko n'i ye diɲɛ selekɛnɛ yɛrɛ bunakun lajɛ usine minnu bɛ n'u ɲɔgɔnna tɛ dugukolo yɛrɛ kɔ kan min ye sanu ye k'a bɔ k'a da kɛnɛkisɛjɛ ka paratatata a ko min ye Barrick Gold ye ale b'o diɲɛ usine baw kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko maa min ye usine tigi ye i b'a ye k'a fɔ ale ye Canadien ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ a tɔgɔ yɛrɛ ye min ye o de ye Mark Bristow ye sɛbɛnnikɛla ko min ye nin Canadien ye ale kɔni y'i sigi k'i miiri ni kana ka recherche boloda jamana kɔnɔ ka n'a ye k'a fɔ ko Mali sanu ka ca ko bancogo yɛrɛ t'a la Ala ka dima don a ko min y'a ka lajɛlanw ye garange a y'o kɛ ka ɲɛsin yɔrɔ min ma o de ye Kayi marabolo n'o ye Kɛɲɛba cercle ye i b'a ye k'a fɔ dugu minnu bɛ yen o de ye Lulu Gunkoto sɛbɛnnikɛla ko min ye maninkaw ye olu ka dugu i b'a ye k'a fɔ sanu kɔni de dasilen bɛ yen min ye Lulu Gunkoto ye garange i b'a ye k'a fɔ a taara ka usine ba in cogo in abada sɛbɛnnikɛla ko a ko usine kɔni n'i y'i sigi k'a lajɛ o kuma f'i kumasi bɛ cɛ sɛbɛnnikɛla ko usine n'i y'a ye dugukolo kan a bɛ ko dɔ kofɔ min ye sanu ye k'a ɲini ka sanu labɔ garange an bɛɛ ta ye min ye an bɛɛ lajɛlen ka nin yɔrɔ sɔrɔ a ko kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko nin sanu bɔ usine bɛ Mali kɔnɔ a bɛ san caman bɔ a ko n'i ye camancɛ fanga ɲɛmaaw lajɛ o nujuru bɛ maa min bolo o ye sɔrɔsiga ye maa min kumasi tɛ cɛ abada n'o ye général d'armée Assimi Goïta sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ko taabolo la kabini janvier kalo tile 14 i b'a ye k'a fɔ juru nana jɛnɛ an ni ɲɔgɔn cɛ min ye kangaruw nana da a nana bɔ kangarida la garange min ye tigɛnɔbila sɛbɛnw nana kɛ k'a yira k'a fɔ jamana ye laɲini dɔ kɛ min ye code minier kurakura fɛ min kɔni ye Barrick Gold ye i b'a ye k'a fɔ k'u ka nafolo min ta k'a di jamana in ma n'u y'u baw ma pentenkelew garange i b'a ye k'a fɔ tigɛ tun minɛ ka da u kɔ a ma ɲa min kɔ a ɲɛma o ye coyi kɛ kosɛbɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Mark Bristow ye ale kɔni ye sentigɛ ni kolaba ale ye kusani sigili ye i b'a ye k'a fɔ k'a ko kɛ bɔ ye nin ko in tɔ ye a bɛ taa lajɛ ji ɲɛma jɔlen la o tuma a taara k'a ka maa minnu to n'o ye faso malidenw ye sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ min ye fanga ye u ko boli tɛ dan kɛ ɲɛma tɔ minnu b'a ko ye wele bila maa 4 ma ni k'olu wele k'olu ɲininka a ma ɲa min kɔ u y'olu bila garde à vue la u minɛna sɛbɛnnikɛla ko min ye nafolo min bɛ n'a ɲinini bɛ aw fɛ a dili o tuma a bɛ ka mun de makɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko kabini waati jan olu kɔni bɛ k'u kangara k'a yira k'a fɔ ko dɔrɔmɛ 1 t'u bolo min ye code minier kura in ye ko jamana kɔni k'a lajɛ waati n'a nataw la k'a kɛ cunga ni balakawuli ye o tuma k'olu ma pɛrɛ u la sɛbɛnnikɛla ko n'i ye jamana lajɛ a fana b'a ta bila dakirinda la koyi garange min y'u ka magasin de stockage an sinna ka t'o da de quartier sanu mun bɛ yen i kulo kɔrɔ bɛ sigi
toni saba bonyango sanu ble minye 24 40 ye en flan de kata mobile de faka temena yere e boy tlobe malo toni me nga sanu toni be mali kona ne fati mali sanu ne be ba sabe ngila ko minye toni saba ye en flan de kato de to ko magasin stockage kono grand ge ne kata temena ye sabe ngila ko ni ko toni abika laje sigi gafola min koni ye anyama bano ye marque Bristol ye ale koni ya donc afoni ko ngera sabe atuma tuma kila ko ndamna ko tlonga do ay to Canada ninga kanabo ako sigi gafoni jamana wonyini mali fe mali wonyini ale fe o kuma ka jana nay biya jana nay shini grand ke ko minye kunu tarata kalo kile mugani shegi ko sigi gafo damna tibengla ko sigi gafo ya betali ke muni munka jamana mago be milliard mununa o kuma ku bolo bo milliard ka di mali tume soro min kesa bola dobina faroka o kuma ko fana latiga anye minye jamana ka laini toye u ka jena beye ko nu jena beye sabani kala ira ka fo antara toni saba min ta kana blambolo koran o kuma kami songa segin tukunu ka ta bla annona ama fero abewu babagali dum ne basani kuma tikati diga da ayi o ko di granke sabani kala ko no ya able wataran ko ma wata ibaye ka fo ayi ni kuma duma mu sebe ako malide munu be barake ni isini kono granke ibaye ka fa dagosi ka bo minye ma ba shekin bonyango ye ako ni isini datukura abeke kololo ni sababa ni jamana fulani nyongo che minye malide munu ka bara bina che o kuma ko kololo de ka bo fuka damatime o kuma sigi ka fo idamu ye anga ben kola kele ka duka ka bo nyongo che mali ni yoro mi mali ko soro isini yere ni yoro mi uko soro barakalaw ni yoro mi ni barakalaw ko soro ben kele ka sabati o kuma kanga boni furuku kono ko mashika herate furuku la kono ban fulani anye mimbo info matin kono able watara ale ka sabani do etika do wa namu ni yentiga do soir de Bamako o bembolo ata anye ka jugu ku tereke anye ku tente ku mugu bo ku nyokse fana bo Abu Aziman anan na fe ma bade anye dangaru la Mali Surasu o keme ka wuli ka jode ke ya mamba la koronya fa infe mama ki go ki yanjugu ye ki ye jugu deme baye bebe manchi man fe nduma ambo be monyongo o de la sa communiqué mi na bora chef d'état-major fait général Fama u ya ira ya fuma bala maube no kemme ka aywa jugu nyemaya o titri takada oluka ko lu no na fama u bela jele kanya be chongo pai an tu sigele magan bakono ma folo mi ngo fora Abu Aziman ko ye chef terroriste belba terroriste ko nyema badu ni ya fo ko ka ko jate bo ka bi black ni fe ma were de fe abaka keleke fami ve o ba fo dugo ma ko shell o be nyam fo ke fa yam fa inde fe ka ta Tombouctou region na an operation anya wili mami akara sababu ye ni jugu bele jele ka tege da beka unu ka bolo minaw boa no keleke lawe keleke minaw amashi ba fe mugu mi pera era ma anye olu be ka beche obulu mabili mi nu be keleke na yo keleke minaw ba kono ka beche obulu ka dugu ka tunu la ka dugu ka goya bo bela jele la anyan sinsi kunafoni mimi de anga fama uma uye barake ni uye ibina ye janvier kalo kle muga ani woro armée yafuma bala utara ka tatege da kalaka minon woraka doronu be ola o doronu na sebeninge maka ko DGI ko CSP ani DPA o sebenu mbele jele kembe aka flane olu amba boro do abi adone do o la sa communiquer na ira yafuma bala o wuli ka jo na nga cheba yo ke ka nyeshi terroriste nununa o bulu bana pep yakli bala ko keleke minan fa bu bulu anyen dankare olu ba ka panguru me mamolo ama dasiga bo sanfe ka jigi duguma I bolo minawo I ka samara I yere bakun I teto janvier kalo kule mugani saba san ba fila mugan ani duru pick up do parti sangana jugu nunu o fere ka bo u ka o pick up anyo bela jeli fana na chen gulu kidali yan fa fe mugani duru janvier kalo san ba fila mugani duru u ka minambla ro do depot o depot inde be baraku gulu ko so anye mugu jugu fana ka ko be halaki ka u I akili bala ku ko yoro be se ka sura anya bela jeli na o nyana wa
duwanza ya ma in fɛ an ka cɛbaw u kɔni y'a ɲini ya kuma b'a la ko an bɛ yɔrɔnin min na komi sisan ka juguw ɲini k'u bolomina ɲini ko an tɛ segin a la an tɛ ɲina wa an b'o de la fo fini bɔ fo nɛrɛ bɔ u kɔni u ka cɛba minnu kɔni kofɔra an bɛ yɔrɔ min na komi bi hakili sigi o bɛ se ka kɛ o la mais jaja politiki mɔgɔw b'u yɛrɛ fana la o mɔgɔw tun bɛ gaca u ka cɛba u b'a ma ko fa olu k'olu bɛ taa ka taa ɲɔgɔn ɲɛ kɛ yɔrɔ dɔ dantarakara olu la tɛsa waati ni an ma ɲuman fɛ Bɔjabatɛ nin kɔni ye soir de Bamako a ka kuma ye sɛbɛn min n'u y'a bɔ bi kuma ɲana kuma min ye an bɛ Jakite n'ale ye nɛgɛtigi ye an bɛ taa ale fan fɛ Naamu n bala tɔgɔ bɛ di n bala ɲɔ ɲalen don n bolo kuranko kuma ko an bɛ degun mun na kuranko la k'a bɛna ban waati jumɛn an t'a fɔ ko ɲininkali to min ɲininkali gɛlɛn o la sa kuranko degun jamana in kɔnɔ ko nin waati filɛli ko bɛɛ ɲɛ jɔlen don a la ko a bɛ san damadɔ bɔ kuranko k'an tɛ ka se k'a sɔrɔ a bɛ tigɛ cogo min a bɛ tigɛ ten u tilala k'a yira commerçant dɔ fana ka kuma kɛr'o ye ko a bɛ tigɛ o ye tiɲɛ ye an t'a sɔrɔ nka facture min bɛ na ko sɔngɔ ka girin i dun bɛ tile journée kɛ i t'a sɔrɔ ko a bɛ kɛ sababu ye jagomisɛn kɛbaw k'olu bali minnu bɛ baara kɛ ni kuranna mansinw ye a bɛ kɛ sababu ye k'olu fana bari u ka baara la k'a degun k'a gɛlɛyalen don ko fɔ ka taa dama tɛmɛ ni dun y'a lajɛ énergie yɛrɛ kasabintanya o fana bɛ u bali ka nin baara k'a kɛ hali u ka baarakɛ bolo dɔw bɛ yen yaasa ka taa baara wari tɛ k'o yɔrɔ k'o baara o fana bɛna n'a dama gɛlɛya ye nka an ka jamanaba in tileba bɛ an fɛ yan o tile o bɛ kɛ sababu ye an ma ɲɛsin panoko o fana ma nka o panoko kuma fana fɔlen ka caya ayiwa nɔbɔ tɛ ka ye o fana la maaw o sumayalen bɛ buna hadamadenw ɲɛkɔrɔ o la sa n'i y'a ka a ko ta k'a lajɛ an filɛ dugu ye dugu min n'an ni an kɛrɛfɛ dugu dɔ bɛ yen n'an n'olu bɛ se ka kuranko a bolo don ɲɔgɔn bolo sɛbɛnnikɛla ka sɛbɛnni don ko kɔnɔwari yɛrɛ b'o la a y'o ta tɔgɔ ko banna dɛ a y'o ta tigɛ ma ko kuran bɛ olu fana fa fɛ o la o fana tɛmɛnen kɔfɛ ni an tɛ ka nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ pano ko o k'a lajɛ ko hali santaraliw yɛrɛ bɛ se ka dilan pano kama o ko la donc n'o kɛra an ka kuranko dɔ bɛ bɔ a degun na ni a pano misɛnninw de bɛ k'a ta k'a bɛ kɛ sababu ye dɔw fana bɛ taa groupe ta o bɛ dɔ fara degun yɛrɛ tɔ fana kan ka sababu kɛ kasabi bɔta o bɛ caya i ka baara yɛrɛ fana ma n'o bɔra yen n y'a f'i ye cogoya min na kamalen min ye nin kuma fɔ ni falajɛka de don a bɛ falajɛ sugu la a ko tiɲɛ yɛrɛ la k'olu ta kɛ bɛ degun de ye u tɛ se ka u ɲɛ kumun k'u tɛ facture sara jagoya sarali ye ni dun y'a sara k'i b'a kɛ min kama n'o 50 sarada don k'ale 25 k'i t'o sɔrɔ o la ko kuranko k'a degun a gɛlɛyalen don ka ɲɛsin olu la nka transition u fana kɔni kɛ bɛ ka wulikajɔ kɛ wulikajɔ min n'o ye panoko in ye o bɛ se ka taa sigi yɔrɔ la an bɛ yelen sɔrɔ nka a sumayalen de don da ser'o yɔrɔ fana ma k'o lakali donc kuranko degun an fɛ k'a tɛ se ka fɔ ko fo ka se a dan na n'i y'o lajɛ énergie a degun yɛrɛ a bɛ olu yɛrɛ fan fɛ wa cakɛyɔrɔ ka sabu kɛ ni kasabintanya b'i la i ka se ka i ɲɛsin bolofara minnu kan ka baara kɛ kuran ka sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ fɔ ko gɛlɛya don o gɛlɛya belebele o fana bɛ ta ka ɲɛsin énergie ko la donc k'a lajɛ énergie bɛ se ka bɔ nin degun kɔnɔ cogo min na ayiwa an minnu fana ye population ye an nimisi bɛ se ka wasa cogo min na kuranko la n'o tɛ k'a kɛ mɛ maritaba ye dɛ i yɛrɛ ka kuma sogo ka fasa muru fana da ka go tiɲɛ la fɔ man di Buakari Jigi Jara a ka sɛbɛn ye nin ye y'a fɔ a b'a la ka bɔ sɛbɛn kɔnɔ ayiwa an n'a kɛ tɔgɔ ta ye an bɛ tila ka tɔgɔ lajɛ ni Ala sɔnna grand Jakite b'a la sabu den bɛ a ta b'a bolo ne bɛ n tigɛ don joona nin ye sɛbɛn gale ye a bɔliko fɔlɔ n'o ye numéro 00 ye sɛbɛn ye a tɔgɔ ko le gardien
min ye le gardien maa min ye sɛbɛnni k'a kɔnɔ sɔgɔmada in na o tɔgɔ ko Dawuda Ture Ture Mande Mori grand gay a ko e sigi min ye Bamakɔ sigi a kɛra wamani ye a ko an m'an komi an m'an jami sɛbɛnnikɛla n'o ye Dawuda Ture ye a y'a yira k'a fɔ n'i bɔra k'i jɔ ka Bamakɔ lajɛ i dabaliya de bɛ ban i b'a fɔ ko e sigi i bɛ duguba jumɛn kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko n'i ye duguba kɔnɔ sigi lajɛ mun ni mun de b'a ja o de ye yɔrɔw sanuma o de ye yɔrɔw ka di o de ye min kɔni ye yɔrɔ a dilannen b'a dilancogo la sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ nka n'i y'anw ka Bamakɔ ville lajɛ Bamakɔ ville propre Bamakɔ ville coquette garange ko ye dalafɔlen nka n'i y'i ɲɛ jɔ dugukolow la n'i y'i ɲɛ jɔ kow la a garange ko jigila waro dan don min ye Dawuda Ture ye garange y'a yira k'a fɔ nin ye ɲɛdimi ye kɔnɔdimi tɛ a ko maa o maa ko di Bamakɔ sigibaw ye garange e de bɛ dugu cɛmancɛ la e de bɛ kɛrɛfɛ kinw kɔnɔ o tuma ko n'i bɔra k'i jɔ ka ban k'e de bɛ mun ye o de ye gɔngɔnduru ye gɔngɔnduru ni n'o ye bilenman ye garange farisogo ti to finiw ti to min ye nukɔnɔnaw ti to fogofogow ti to mura ni sɔgɔsɔgɔ gɛlɛn de bɛ bɛɛ lajɛlen la garange min ye kuma bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ an bɛ taa labitani o tuma dɔgɔtɔrɔkɛ mura bɛ n na sinisiti bɛ n na sɔgɔsɔgɔ bɛ n na min ye disidimi bɛ n na sumaya bɛ n na a ko n'i ye ni bana kɔfɛtaw kelen kelen lajɛ a bɛɛ lajɛlen jubaju ye mun ye nɔgɔ anw de b'o nɔgɔ kɔnɔ anw de bɛ tile o kɔnɔ anw de b'an ka maamaw ɲɛnabɔ o kɔnɔ garange anw de bɛ sunɔgɔ o kɔnɔ anw de bɛ tila ka wuli ka jɔ o kɔnɔ anw de bɛ tila k'an ka taamaw bɛɛ lajɛlen k'o kɔnɔ o tuma ko min ye Bamakɔka yɛrɛ ka kɛnɛya ye sa ko maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ sa ko Bamakɔka ka kɛnɛ wa an fɛn fɛn b'an sen kan ko dɔnni b'an bɛɛ la ni sɔgɔsɔgɔni t'i la murmuruni b'i la disidimi b'i la fogofogodimi b'i la fɛn dɔ kɔni b'i la maa maa kɔni bɛ Bamakɔ sigi kɔnɔ bi garange ko dɔnni b'an bɛɛ lajɛlen la k'a sababu kɛ min ye an ka dugu yɛrɛ sigicogo n'o ye nin gɔngɔnbilen ye gɔngɔnbilen a bɛ ka bɔ min ye gɔngɔnbilen ye a na to tan wa ko fura jumɛn de bɛna sɔrɔ a la sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye taama boloda ka taa diɲɛ fan caman kɔnɔ garange i b'a ye k'a fɔ ka gɔngɔnbilen y'i ɲɛna min ye duguba kɔnɔ n'o ye capitale ye garange k'i bɛ mɛn farafinna kɔnɔ ko hali nansarala tɛ dɛ i bɛ mɛn farafinna jamana caman kɔnɔ min ye gɔngɔnbilen i b'a kuma de mɛn da kɔnɔ i t'a ye ɲɛna nka min y'an ka jamana ye a tuma k'an sigiɲɔgɔn kɛ m'o gɔngɔnbilen ye dɛ ko fura jumɛn de bɛna sɔrɔ gɔngɔnbilen na k'o bɔ an da la ni ka se ka ni lafiya ye ka duguba sanuya ka duguba jɛya ka duguba kɛ duguba kɛnɛma ye ni ka tila ka duguba sigibagaw lafiya o tuma ko duguba kɔnɔ sigibaw k'an ɲɛ min bɛ sira la sa yaasa an ka se ka kapitaliba dɔ ye min bɛ jamanadenw nisɔndiya ko n'o tɛ an bɛ min kɔnɔ bi ko nin tɛ maa nisɔndiya dɛ farifaga dan don timinangoya dan don wa min ye bana badabada dan don o tuma k'an kan ka bɔ kɔnɔ ten sa ko waati dɔ sera san 60 ni san 4 tɛmɛnen kɔfɛ kunnafoni filanan an ye min bɔ le gardien kɔnɔ Dawuda Ture ale ka sɛbɛnni garange o tuma min ye kuma madi da kelen na garange kunnafoni tun b'an bolo kɔrɔ nin bɛ fu sira dan na ne fu don sigila dan na an bɛ wale ɲuman o tuma an bɛ wuli sa ka sigiyɔrɔ labila Benjamin Jakite ale tun bolo bɛ nɛgɛ la o tuma k'a fɔ ka wale ɲuman dɔn k'a bɛ ni sɔgɔmada nɛgɛ kaɲa 5 ka bɔ denbaya la ka na sigi nɛgɛ kɔnɔ o tɛ ko jini ye o tuma ka na bila fo nin waati la fo selifana seli waati o tuma min ye Mamutu Kamara ye ale bɛna nɔrɔ bila sisan fo ka taa bila fitirimagɛn na maa min tun bɛ YouTube la o de ye Sylvie Dako ye k'a fɛnɛ fo ka wale ɲuman dɔn o tuma burapele n'a ka invité o tuma an b'a fɔ sa ko kɛnɛ fila ni Ala ni kira sɔnna ma sini o fɛnɛ don wɛrɛ ye an bɛ se kɛnɛ kan min ye kalimu tabaw ka maagɔn n'olu kɔni ma sɛgɛn ka ban an fana tɛna sɛgɛn lakaleli la a kɛ to bɛ nin kan sɔli Ala ma